Va. Oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh Mouna. Eh ben, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a fait master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190 Livry-Gargan en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. ESKJ, École de santé Kaladiata, Anna Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, ISM Go. Limano, doctorate Jamonyese, bien turcolade Madela Koi, Fiau, Foa Castro, Ie Banani Cardona Kari, Mimica Sabaga Dangarika, Adamareka, Yenamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Eratin, Fiau, Foa Castro, Ie la Colson, Mastegere, Affaire Okoro, École de santé Kaladiata, Bolofara Chama, Institut de sciences médicales Gorée, on veut pas m'avoir Kalabankoua. 20 000 santé barrage Maïsa, Nimbela de Rebeke, École de santé na Bolofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigé, formation de qualité, doctorat Siraka, même si également qu'à fond, au cas de mission de foot na Yéléné, au plat de Lebekala, ni la Colso Dagabana Nuna, ou go Bolofaro de Flani, sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, no niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au cofé, aide-soignant, catapara matronica, n'impele de l'Edesledo, et école de santé Kalatana, Bolofara Chama, et institut de sciences médicales Gorela, Aïwa, la qualité, ani la qualité de Zomo, Aya Sefa Jona, Akal la qualité de Zagare, Yoni Jamaka Chaya, ou Togole de Fla, on va Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Cofé de Tuay, Waligele Negatiu Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kala kala yesini yasini nibe wariji na wayala nibe warita na wayala sama mone bi malion joro na kunu hamina kodo odela sama mone ma fen faraka wari chili musaka oka wa aka no ni mali wari chisiro be amada o made sama mone bi do fara ode kuna warika ni wari bonisi awo ni wari bonisi koni awa sani ke okeni sama mone application yi awe war soro aka compte bonisi la kadam ne credit la abonnement télé fuka tase kurani di saralima ope bonisi soro ni bela naka bonisi buguna doron obse ka yelema aka sama mone compte la kasani wereke na yi walima
ka taa wari jɛbɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛbɔw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ i yɛrɛ ta ni yɛrɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ bingenikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamɔw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45. An filɛbaaw ani an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn bi wulada in na kuma fila de bɛ yan a tɔw an n'olu kɛ faranga ye bingali min kɛra Bamako douane ale kɛrɛfɛla la n'o ye gendarmerie ye ani Bamako pankurujigi kɛnɛ a bɛ fɔ min ma ko pavillon présidentiel waleya minnu kɛra ye anw ye min faamu a la ani an bɛ se ka bilasirali minnu kɛ an bɛna na olu fɔ parce que dɔw bɛ yen o ka ɲi ɲɛmaaw yɛrɛ da ko bɛ n'a kɛcogo don kiiri min kun kan ka daminɛ bi n'o ye pankurun kiiri ye ale bilara dɔgɔkun wɛrɛ la ka da ko a n'a kɔrɔ kan o fana min kɛra o kɛnɛ kan ye yanni a ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ an na o fana ɲɛfɔ mɔgɔw ye kɔkan kibaruya dɔw bɛ an bolo ani an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna kibaruyaw an bɛ olu fana fara kan ka olu bɛɛ lajɛlen k'o d'aw ma aw sɔgɔlen to Jani.ml FM na kibaruyaw a bɛ se ka ale sɔrɔ cogoya min na k'a to fan bɛɛ lajɛlen fɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw bisimila. An bɛ foli kurakuraya aw bɛɛ lajɛlen kan kitabutigi ka kuma don min ye septembre kalo tile 17 san 2024 a fana bɛ don tariku la an bɛ maliyɛnw fo u ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri la u jama siran u ma b'u nɔ na u y'u se kɛ ka se ka wolomasiri tabaw dɛmɛ bi an b'u fo sɔrasiw yɛrɛ k'u yɛrɛ fo u ka wulikajɔ n'u ka timinanja n'u ka ko kɛcogo ɲuman na ka se ka ni bingali ninnu k'olu kunbɛn min ye gouvernement ye k'a ye dɔ kɛ an k'o dɔn a ye bi zen kunnafoni dira di waati mɔgɔw bɔra kow kalama mɔgɔw ye faamuyali kɛ a y'a to maa caman hakili sigira kibaruya su ni kibaruya jatigintanw u bɛ ka fɔ sa nka minnu bɛ k'a ɲini k'a faamu an ka jamana yɛrɛ kɔnɔ yan olu y'a dɔn k'a fɔ min bɛ sen na an bɛ min fara dugudenw ta kan maa t'i se bɛ kɛ tiɲɛ don i dusu bɔra cogo o cogo n'aw ye maaw minɛ cogo o cogo aw kana kiiriw tigɛ aw yɛrɛ ye surtout denmisɛnninlaka minnu ye jenini kɛ ka tila ka u yɛrɛ foto t'a la a kɔlɔlɔ mɔgɔ si t'a danyɔrɔ dɔn ni ko a bɛ wuli nin nɔfɛ aw ye min fɔ aw yɛrɛ tɛ tugun aw yɛrɛ de bɛna gɛlɛya sɔrɔ a la yan donc an b'a ɲini an ka jamanadenw fɛ k'a ɲini an ka sigida maaw fɛ i dusu y'i kɛɲɛ cogo o cogo i ka n'i yɛrɛ ka kiiri kɛ i yɛrɛ ye bi i bɛ ka min gosi a bɛ se ka kɛ maa dɔ wɛrɛ sini min bɛ bɔ e yɛrɛ fan fɛ ou bien ala k'an n'a cɛ jan a bɛ se ka k'i yɛrɛ ye a tɛ bɛn maa si ma nin suguya ka kɛ ka sariya to jamana kɔnɔna na a tɛ bɛn an b'o fɔ an ka dugudenw ye an ye fɛn caman ye bi Tour d'Afrique fan na
tiɲɛ don mɔgɔw dusu bɔlen mɔgɔw tun b'a fɛ ka sɔrɔdasiw dɛmɛ nka n'aw tun ye sɔrɔdasiw yɛrɛ to yen k'u ka baara kɛ mugu cira minnu na k'u fa sɔrɔdasiw de y'o kɛ o minnu ye ngamu da aéroport kɔnɔna na sɔrɔdasiw de y'u jɔ u jɔyɔrɔ la o minnu donna MINUSMA wocɛw kɔnɔ sɔrɔdasiw de y'u taar'u nɔfɛ o donc baara mun kɛr'o la ani gendarmerie yɛrɛ kɔnɔna ni Farajɛ fo ka taa se Sirakɔrɔ hali sisan wulada in na an bɛ ka don Ibusi ko dɔ taara minɛ misiri kɔnɔ fo Jelibugu la yɔrɔ kɔni bɛɛ kan ka dɔn k'a fɔ sɔrɔdasiw b'u ka baara la nka an kana kiiri tigɛ an yɛrɛ ye an dusu bɔra cogo o cogo an kana kiiri tigɛ an yɛrɛ ye kiiri tigɛ n yɛrɛ ye a kɔlɔlɔ fɔlɔ ye min ye i bɛ se ka taa bin maa kan k'a minɛ ten k'a sɔrɔ e t'a dɔn a ye min kɛ e bɛ se ka bin a kan i ye ɲɛna fɛ k'a dɔn dɔrɔn ten dɔrɔn ɛlɛ ni karisa filɛ ni a b'a la k'a sɔrɔ a n'a cɛ ka jan ni sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka wɔgɔbɛliw kɛ i bɛ taa sɔrɔ a sen fosi tɛ a ko ninnu dɔw la a caman bɛ ten donc an b'o ɲini dugudenw fɛ u kɔni sera ka baara kɛ bi k'u ja jɔ ka se ka maa siran k'a fɔ i n'a fɔ ko tɔw tun bɛ kɛ cogo min na zen ta mɔgɔ y'a faamu gouvernement fana ye an ka kibaruyaw n'an ka laseliw caman bɔliya bi min ka di mɔgɔw ye o ye ka kunnafoni di joona ka kɔn hali ORTM yɛrɛ a ka caciribɔ dabila bi ka kunnafoni di awɔ parce que olu tɛ dɔwɛrɛ la dɔɔni tɛgɛrɛ kɔ o dɔrɔn de b'olu fɛ yen sisan yɛrɛ ORTM yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka journaliste minnu bɛ yen olu bɛ concurrence de la ɲɔgɔn na k'u yɛrɛ bɔ télé la ka yira anw na wa ou bien u bilalen don faso baara de la ye don o don n'u bɛ reportage la u b'u yɛrɛ bɔ i b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'u yɛrɛ yira mɔgɔw la baara de ɲini n'aw fɛ a fɔra aw ka baara de kɛ donc bɛɛ ka wuli k'i cɛ siri fɛn mun bɛ yen n'an bɛ tilen k'a fɔ aw ɲɛna o de don c'est à dire don kelen kɛlɛ tɛ nin ye nin tɛ tile kelen kɛlɛ ye nin tɛ an sera ye nin bɛ taa dɔɔni dɔɔni de hakili de bɛ kɛ ka baara kɛ ni nin ye mun de kɛra bi an ka segin ka na kuma yɛrɛ kɔnɔ fajiri magɛn waati bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye finitigilaka minnu bɛ gendarmerie la denmisɛnninw b'u fɛ yen denmisɛnninw caman bɛ yen u talen don u bɛna na kɛ sɔrɔdasiw ye u bɛ boli ni fɛnw kɛ olu ka boli waati mana surunya da bɛ yɛlɛ an bɛ fɛn dɔ fɔ an ka mɔgɔw ɲɛna siganama i b'a ye i yɛrɛ fɛ i b'a ye i kɛrɛfɛ to ka ɲininkali kɛ nin ye jɔn ye nin bɛ bɔ min terrorisiw tɛ bingali kɛ yɔrɔ si a dɔgɔyalen kalo kelen n'u ma jateminɛ kɛ fɔlɔ u bɛ don aw yɛrɛ cɛ la aw ka ko bɛ kɛ cogo di a bɛ nin kɛ waati jumɛn a bɛ nin dabila waati jumɛn a bɛ mɔgɔ jumɛn bɛ na ni ɛri dɔnni bɛ na ni ɛri da bɛ tugu kunba jumɛn da tɛ tugu kunba jumɛn jɔnni bɛ na bɛɛ kɔfɛ u bɛ nin bɛɛ de jateminɛ waati jumɛn a b'a dayɛlɛ wɔraw u b'o kalikili bɛɛ de kɛ bi ko tɛ anw y'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ yan ala ma hinɛna Sumelu Bube Mayiga la don la a y'an wele k'an ka tiɲɛ segin a ma o y'a sɔrɔ an bɛ Kiledu la an ko ni fɛn bɛ yen bi n'o jɔrɔ bɛ anw na o ye Bamakɔ pankurunjigi kɛnɛ ye a ma daminɛ bi dɛ Mali aéroport n'i jiginna sɔgɔmada joona fɛ i b'a ta aéroport fo Kuluba sɔrɔdasi kelen t'i ɲɛ i tɛ finitigi kelen sɔgɔma Mali la k'o jɔlen don poste la k'o bɛ ka baara kɛ i bɛna i bɛ aéroport kuru i bɛ taa n'a ye bon anw dun bɛ mun na mɔgɔw ɲɛ bɛ anw na u bɛ k'an lajɛ sɔgɔma in na u ye mun de kɛ u nana u ka laɲini fɔlɔ tun ye min ye fɔlɔ yɛrɛ o ye ka na école de gendarmerie de la ye min ni u yɛrɛ bolo u bɛ se ka na mɔnɛ don maliyɛnw na ka u kɔ don ka taa k'a sɔrɔ fosi ma kɛ parce que u ye doncogo ni bɔcogo ni ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ an y'o fana fɔ yan ka bɔgɔrɔ dɔn ka dɛsɛ an ko sugu mɔgɔw sigiyɔrɔ bɛɛ b'a fɔ n bɛ ka n dayirimɛ ɲini o ni yɔrɔ dɔw bɛ yen olu tɛ se ka taa ɲɔgɔn fɛ cogoya si la hali ni y'an sara k'an fara k'an lɔgɔma an t'a fɔ k'an bɛ taa dumuni feere yɔrɔ sigi ka ɲɛsin Kuluba donda ma donc faso ka cakɛda baarakɛyɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ten cogo de la parce que sɔrɔdasiw yɛrɛ bɛ mun fɛ ni ko bɛ senna o ye kɛnɛ fɛrɛlen de ye ala yɛrɛ m'an kunna ja ni nin kun kɛra tile fɛ a ko kun tɛ bɔ foyi fɛ douane ni gendarmerie ni ɲɔgɔn cɛ parce que station dɔ ɲɛsinnen don gendarmerie ma kariw bɛ jɔ yen bisiw bɛ jɔ yen mobili sugu bɛ jɔ yen yen kɛlen don sugu ye a dan ma olu fana ɲɛsinnen don dɔw ma loko bɛ feere ku bɛ feere tomati bɛ feere fɛn bɛɛ bɛ feere olu fana bɛnnen don ka taa bɛɛ pewu douane yɛrɛ kuru kɔfɛla ma ten net
garde nunu nga gendarmerie bo o kɛrɛfɛ. Imagine nunu ngana ninga tile fɛ a shokun tɛ bɔ foyi fɛ. Mais hali sa an ka sɔrɔsiw ye wulikajɔ mun kɛ groupe kun fɔlɔ min nana n'olu y'a essayer k'u bɛ don gendarmerie kɔnɔ. An bɛ se k'a fɔ gendarmerie ta in o de gɛlɛyara kosɛbɛ n'a bɛɛ ye. Parce que an ye kibaruya dɔw sɔrɔ denmisɛnnin minnu tun bɛ yen a dɔw ye degun sɔrɔ. Denmisɛnnin minnu tun bɛ kan recrutement in na a dɔw ye degun sɔrɔ. Maintenant sɔrɔsiw yɛrɛ ka wulikajɔ kɔnɔna na i b'a dɔn k'a fɔ n'i bɛ kan kɔnɔ i bɛ kan baara dɔn kan wulikajɔ mana kɛ i bɛ se ka taa don wo min kɔnɔ k'i yɛrɛ la kisi k'i yɛrɛ tanga o tɛ denmisɛnnin ninnu bolo. Olu bɛ formation de la u nalen don u bɛna nin waati kɛ yanni u ka bɔ ka kɛ sɔrɔsi cɛw ye. Donc o degun yera yen yɔrɔ la. Aéroport ta kɛra mun ye président yɛrɛ ka pankuru min jɔlen don kɛnɛ kan u sera o ma. Yɔrɔ min bɛ ni président bɛ kunbɛn yɔrɔ min n'an b'a fɔ ma ko pavillon présidentiel u sera yen yɔrɔ ma. Mais mɔgɔ o mɔgɔ ye nin wulikajɔ kɛ a sini n'i ma segin a kɛlen a ma se ka bɔ. Parce que u tun nana cogo di minnu nana ka n'u firi min ye kɛra garisigɛ a ko in na o ye k'a fɔ mɔgɔ ninnu yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn dɔn hali u donfiniw tɛ kelen ye u kɔni bɛ ci ka na nka dɔw tɛ ɲɔgɔn bɔyɔrɔ yɛrɛ fana dɔn u nana kɔni ka na firi parce que gendarmerie u y'o a bɛ n'a fɔ yen kɔni u y'o dɔn n yɛrɛ y'a mɛn dɔw da yɛrɛ ko hali dɔw tun bɛ yen u yɛrɛ kɛ woro feerelaw ye marifa tilara ka bolo bɛɛ kɔ bolo ka muguci kɛ. Parce que u b'a dɔn k'a fɔ fɛn mun bɛ kɛ yɔrɔ minnu na u y'o de farida hali minnu taara aéroport la n'u ye u sera président yɛrɛ ka avion ma olu ye fini minnu don n'i y'u jate minɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko ni ɲɔgɔnna de bɛ to ka kɛ nin yɔrɔ in na yan yɔrɔ la c'est à dire u ye yɔrɔ bɛɛ farida quoi olu minnu filɛ nin n'olu de ko san k'u tilar'o la ko de yɔrɔ min fɔra olu ɲɛna MINUSMA so kɔrɔ in u nana don de kɔnɔ yen sa u ni force spéciale karila ɲɔgɔn na. Parce que min ka di force spéciale o y'o de an ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na wo tɛ yen foyi tɛ yen an ka kɛ wawani ye. Donc fɛn fɛn donna aéroport kɔnɔ olu bɛɛ kɛ suye ye. Minnu tun bɛ yen n'olu tun kan ka bɔ kalabankɔrɔ yan fan fɛ pariki fɛ olu de jɛnsɛra ka na Falajɛ ni Banankabugu kɔnɔna na mɔgɔw y'olu dɔw de minɛ Tour d'Afrique ni fɛnw na. Maintenant maa minnu ye fɛn attaqué ni u dɔw bolila olu de taara minɛ sirakɔrɔ yan fanw ni fɛnw na. Tile kɔnɔna na maa caman y'a yira k'a fɔ ko muguci mɛnna muguci bɛ mɛn parce que mɔgɔ minnu don olu ka sira t'a la o olu nalen don min kama o dɔnnen don u ka laɲini dɔnnen don donc sɔrɔdasiw olu nalen n'u ka fɛɛrɛw ye force spéciale ale ni armée de l'air mɔgɔw olu donnen kɛlɛ la o ye u fanga dɔgɔya kosɛbɛ o y'u caman yɛrɛkɛ mais maa bɛ yen ko kɔni k'u ɲɛ b'o la o sini ni ma bɔ minnu donna fana MINUSMA ka yɔrɔ kɔrɔ kɔnɔna na olu ni force spéciale tilara o de la wagati la a kun fɔra bɛɛ na ko aéroport datugulen don yanni ko ka nɔgɔya parce que min tun bɛ yen a bɛɛ tun tɛ se ka ɲɛfɔ a nɔgɔnin fɛ anw bɛ ka min fɔ ta o ye an ye mun ye ani an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ mun kan mais bi su in na chef d'état-major ale yɛrɛ bɛna na détail bɛɛ lajɛlen di mɔgɔw ma nka détail kun fɔlɔw a ye min di Keba an ka taga o lajɛ a kuma a bɛ nanzarakan na min ye baro kɛlɛtigi ye. Tentative d'infiltration un peu complexe au niveau de l'école de gendarmerie ici. Et depuis les premières forces et à l'heure où je vous parle, depuis les premières heures, la situation est sous contrôle. Ma présence ici même, voilà, dans cet état-là, prouve comme quoi vraiment la situation est sous contrôle. Donc je voudrais en un premier lieu vraiment rassurer les populations maliennes de varier librement leur affaire. La situation a été prise en compte par les forces armées maliennes. Les terroristes qui étaient infiltrés ont été neutralisés. Les ratissages continuent. Et les complices aussi, nous sommes en train de travailler vraiment pour récupérer les complices, pour vraiment contrôler la situation. C'est notre travail, nous sommes des professionnels. Je voudrais aussi demander à la population de fournir des informations. Je pense que l'appui a été vraiment très substantiel, permis de récupérer les suspects qui étaient passés par là. Et donc les investigations sont en cours. On vient de voir tous les terroristes qui ont été neutralisés ici. Le point est en train d'être fait, les évaluations vont être faites. C'est demandé aux populations maliennes. Cette situation-là, elle est faite exprès. Que nous sommes tous des Maliens, que les gens ne travaillent pas, nous mettent dos à dos. Tu dis, il faut éviter les amalgames. Si une situation se parle comme ça,
La première responsabilité sont les forces armées maliennes. Personne qui est interpellée, prenons ces personnes, la mettons à la situation de la gendarmerie pour les enquêtes. Je vais quand même demander aux uns aux autres vraiment d'éviter les amalgames. Parce que l'objectif de ces terroristes-là, c'est de nous mettre dos à dos et dire que voilà, essayer de stigmatiser les gens passés par là. Nous ne sommes pas dans ça. Et la menace a été circonscrite. Elle a été circonscrite au niveau de l'école de gendarmerie ici. Les ratissages continuent. Les recherches continuent tout autour et puis voilà, dans d'autres coins. Nous allons continuer. Nous sommes des forces professionnelles. Nous savons comment faire ce travail-là. Il y a beaucoup de renseignements qui ont été déjà recueillis et ça va nous permettre de faire des enquêtes très très approfondies et puis à renforcer et puis mettre la main vraiment sur des personnes très très suspectes. Le combat continue. Le combat continue. Ayiwa nin tun ye baro kɛlɛtigi mankan ye a ko n'i y'a ye ale sera école de gendarmerie la ko ka maliyɛnw fo ko parce que ko u ye dɛmɛ kɛ zen ko tiɲɛ yɛrɛ la ko jamanadenw ye dɛmɛ kɛ o y'a to sikanama caman bɛ yen tɛgɛ sera ka da olu kan sɔrɔdasiw yɛrɛ wuli ka jɔ kɛ a y'a yira fana k'a fɔ ko kɔni ale bɛna kuma min o y'a sɔrɔ armée ta y'a ka ko ye kɛnɛ kan maa bɛ yen ko o nana ko in na kɔni ko u caman bɛ yen ni min ma minɛ u y'olu kɔni fa a y'a yira fana k'a fɔ ko baara min filɛ senna nin ye u b'a ɲini dugudenw fɛ u ka t'u ka baaraw la maaw kana siran armée kibaruya caman sɔrɔ nin ko in senfɛ baara bɛna kɛ ni a ye tile ale kɔnɔna na min ye baro kɛlɛtigi ye a ko sɔrɔdasiw ma kuma laban na u ka wuli k'u jɔ k'u cɛsiri i bɛ so o i bɛ kungo kɔnɔ o kɛlɛ in bɛ to senna de kɛlɛ min don a ma ban wa k'u cɛsiri u k'u hakili sigi keba an bɛ min fara a kan fɛn damadɔw fana bɛ yen bi f'an k'olu fana lajɛ an y'a fɔ cogo min na n ko sugu sigiyɔrɔ tɛ k'an kɛrɛfɛla ye an b'a yira fana k'a fɔ garabalu ale ni min ye déplacés ka yɔrɔw ye fɛn dɔw bɛ ka kɛ olu yɔrɔw la bi ɲɛmaaw k'u ɲɛ jɔ o fana na Bamako yɛrɛ kɔnɔna na bɔlɔw ni kow bɛ cogo min na u k'a lajɛ nin ka kɛ misali ye an bɛɛ bolo an bɛ min fara a kan fana o ye k'a fɔ kuma jatigintan kuma minnu bɛ yen ni u tɛ kolo kan kuma minnu tɛ kisɛ kan kuma minnu bɛ yen ni maa tɛ se ka kala don i ɲin na ka bɛn n'a ye o caman bɛ ka di nin kibaruya in senfɛ maa caman bɛ ka ja caman bɔ n'i y'u ye yan jaw tɛ yan fɛnw tɛ u bɛ ka fɛnw fana bɔ k'a yira k'a fɔ i n'a fɔ sisan ninnu bɔra Niger de ka na ka Niger carte d'identité bɔ n'u ye nin bɛɛ kɛ kun ye laɲini min ye o ye Mali k'a se k'ale ni Niger kungari ɲɔgɔn na k'a fɔ a yɛrɛ y'a ye min ye Nigerkaw ye olu de nana ka na bi Mali nin kan nin bɛɛ lajɛlen ka ta ni hakili ye baara mun bɛ yen ni o daminɛna jamana filaw ni ɲɔgɔn cɛ jamana saba ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka sinsin ka taa ɲɛ hali bi wulikajɔ in an bɛ se ka min fɔ a la sɔgɔmada in na a bɛ daminɛ waati min an y'a ye k'a fɔ mugukan ganna kabini fajiri seli waati ka na se fo kɛnɛ ci waati ma maa caman yi i fɛla fɔ a la caman yɛrɛ tun bɛ yen olu tun t'a dɔn Bamako fan min yɛrɛ bɛ mugukan min ka bɔ Bamako fan jumɛn ta nka n'i kɔni ye kuru mankan mɛn n'i ye marifa cikan mɛn n'i ye ko kɛcogo ye n'i ye kabakolo lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko caman bɛ sen na wa a bɛ mɔgɔw fana ɲɛna ko fɛn finman min bɔra n'o ye sisi finman min ye a bɛɛ ma bɔ école de gendarmerie kɔnɔ dɛ dɔw harabatɔ bɔtɔ aéroport kɔnɔ u ni force spéciale tun bɛ ɲɔgɔn na u nana sedu na tun bɛ ka yɔrɔ la ɲamanto min bɛ yen o fana mɛnɛna an k'o fana fɔ mɔgɔw ye wulikajɔ in senfɛ fana armée y'a dɔn sisan k'a fɔ MINUSMA ka so min bɛ aéroport kɛrɛfɛ f'a ka ta k'a labato k'a kɛ mɔgɔw ye Mali sɔrɔdasiw bɛ bila a kɔnɔ a y'a to fana an ka mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko pankurujigi kɛnɛ an ka aéroport ani lakana dɔ ka kan min ka bon ni sisan ta ye falen kan ka don baara la fɛn caman senfɛ et puis maa caman bɛ yen an b'a fɔ ko ka u to yen ten tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement k'a lajɛ bɛɛ lajɛlen ka lakana wa maa dɔw bɛ yen olu ka to yɔrɔ dɔ la degun bɛ bɛɛ kan bɛɛ bɛ gɛlɛya sɔrɔ n'i ye an ka jamana ta k'a lajɛ kuma tɛ Bamako yɛrɛ yɔrɔ caman bɛ yen bi maaw tontonnen don ɲɔgɔn kan u t'i lakɔlɔsi u bɛ na ni mun ye jɔnni bɛ don u kan u bɛ bɔ min u bɛ taa min u bɛ ka mun kɛ bɛɛ lajɛlen tolen don to i yɛrɛ ma k'i sigi gitɔrɔndaw la yɔrɔbaw kɛrɛfɛla la Burukinabew lajɛ kɔsa in na u ye min fɔ u ko k'olu ka dugu la fatɔw ani nalomaw ni lagalakatɔw olu de bɛ na n'u jɔ ni simɛliw ni fɛn ye ka yɔrɔbaw foto ta anw t'a to ye o anw jɔlen don minnu na n'an b'u ye k'u maɲumako minɛ
ulle caman bɛ nabi bi n'i ye nin fɛn ta k'a lajɛ maa kun fɔlɔ minnu minɛna a bɛɛ funankɛni a dɔw ma hali san 18 sɔrɔ denmisɛnnin fitinin ninnu caman de b'a la ala kɔrɔbalen minnu yɛrɛ bɛ ko kalama a bɛ se san 30 de ma donc n'i ye o ye i b'a dɔn k'a fɔ u ye nin maa ninnu ta k'u labɛn Bamako a n'a laminiw de la an y'a fɔ yan a mɛnna Bamako ka taa Sibi ka taa Kuremale a sira an y'a kuma fɔ Kitakaw u y'u ka sirako kuma fɔ Kangaba ni Bangumanaw ni fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kuma na don o don Kulukoro siraw ka taa fara Buguni siraw kan min ye jɔyilaw ye nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen hali kɔsa in na Segu sira an ka armée ka mobili dɔ yɛlɛla mugujugu dɔ kan maa minnu bɛ k'o bɛɛ kɛ i kan ka olu bɛɛ jateminɛ finitigi bɛ nin zone bɛɛ la wulikajɔ de ni cɛsiri kan ka kɛ sabula min kɛra bi nin y'a to u k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ka belebele kɛ nka caman de bɛ kɔfɛ ka na parce que minnu y'a yira k'a fɔ k'u ye waleya in kɛ u ye mun kɛ fɔlɔ u bɛ ka baara kɛ ni mun ye jaw tiɲɛ don a ja bɛɛ tɛ tiɲɛ ye mais dɔw b'a la olu ye tiɲɛ ye parce que n'i ye ja don ordinateur kɔnɔ n'i y'a don photoshop la n'a y'a bɔ i b'a ye min kɛra yɔrɔ min na o kɛra o yɔrɔ la mais min ma kɛ yɔrɔ min na o ma k'o yɔrɔ la an kɔni bɛ se ka min fɔ attaque in kan o ye k'a fɔ Bamakɔ kɔnɔ yan taabolo ka falen yɔrɔbaw yɛrɛ dɔrɔn tɛ dɛ yɔrɔ bɛɛ lakana ka jateminɛ parce que yɔrɔ ni yɔrɔba tɛ yen tuguni ninnu tun wulilen don ka na yɔrɔba 3 de kama bi a fɔlɔ 2 u y'olu attaqué sabanan groupe mun yɛrɛkɛra Kalaban sira fɛ olu n'u tun sera ka u sago sɔrɔ ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔni ɲɔgɔn na olu tun bɛ taa cité de kama ministre ka yɔrɔ o fana tun b'u ka programme na ani an ka yan tribunalu olu bɛɛ tun b'u ka programme na donc fɛn min don u y'a labɛn nka an garisɛgɛ kɛra mun ye u yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn kalama o ye fɔlɔ ye filanan ye mun ye maliyɛnw yɛrɛ sera ka wuli k'u jɔ k'a ko kunbɛn ka sɔrɔdasiw dɛmɛ parce que a ko caman na u bɛ don yɔrɔw la bi Falajɛ kɔnɔna na ani Banankabugu ni yɔrɔ caman na mɔgɔ ye siganamɔgɔ ye caman y'a yira caman y'a fɔ ni an tɛ nin dɔn u y'u minɛ k'u di finitigiw ma o de ka ɲi nka minnu ye jenini kɛ an b'a f'u ɲɛna u ka sabali u ka n'u ta u dusu fɛ hali sɔrɔdasiw n'u ye mɔgɔ min minɛ ka ban k'o jɔ k'o yira u tɛ se ka o tigi se kɛ o tigi ma tuguni o y'olu yɛrɛ fana ka sariya ye anw minnu ye civiliw ye ni marifa tɛ anw minnu bolo n'an ko k'an bɛ bɛɛ bugɔ ka bɛɛ jeni a tɛ ɲɛ dɛ an kana an yɛrɛ ka kiiriw tigɛ an k'an ka baara kɛ ni hakili ye min b'a to an ka laɲini ye min ye kuma tɛ bi an ka jamana kɔnɔna na sɔrɔdasiw u bɛ baara min na a dogolen tɛ maa si la wulikajɔ min bɛ sennaw bolo a dogolen tɛ maa si la o hukumu de kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ nin waati laban in na sɔrɔdasi cɛta kuma cayara dɔw yɛrɛ sera anw yɛrɛ ma yan k'u ma foyi faamu ko in kɛcogo la caman bɛ yen olu y'a yira k'a fɔ ko namara kɛra olu la min ye maa mun yɛrɛ bɛ nin ko in bɛɛ lajɛlen kunna wolomasiri ta b'a kunda n'o ye général Sega Sisogo ye ale ye ɲɛfɔli kɛ nin ko in na ɲɛfɔli min ni a y'a kɛ ORTM maaw ye kumakan in ale bɛ an bolo yan an bɛna na a lajɛ n'an sera ka o latɛmɛ sabula yan'an ka bɔ sɔrɔdasiw ka ko la an b'a fɛ mɔgɔw ka o faamu k'a dɔn k'a fɔ baara min kɛra recrutement in fana na a kuma cayara maa caman ye i ta fɔ a la maa caman y'a fɔ ko ale olu kun kan ka kɛ min olu ma kɛ o ye nka an y'a dɔn k'a faamuya k'a fɔ baara min tun bɛ sen na a n'a kɛcogo de don anw yɛrɛ kɔnna k'o de préfet a bɛɛ ye k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko min ye sɔrɔdasiw ka ko ye ale ni tɔw ta tɛ kelen ye nka sɔɔni sisan min ye Sega Sisogo ye ale ye min fɔ nin ko in na an bɛna o d'aw ma a bɛ se ka o faamuya cogo min parce que a ko in kuma de cayara bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la denmisɛnnin minnu yɛrɛ ma se ka se sɔrɔ u yɛrɛ taara bɔlɔlɔ siraw fɛ nka an k'a lajɛ Keba n'an sera ka Sega sɔrɔ. Mɔgɔ caman ye ne yɛrɛ wele caman bɛ plainte caman kɛ dɔw taara réseaux sociaux ni fɛnw kan ka ko caman kɛ mais faamubaliya de don a sugu la i ka gɛrɛ sɔrɔdasiw la i ka ɲininkali kɛ ne ka nin problème bɛ n da la donc ne m'a faamu est ce que a bɛ se k'a ɲɛfɔ n ɲɛna
le boulot de kafsa parce que ni kuma caman fɔ après ni bɔkɛra kalama k'a fɔ e yɛrɛ ye mun fɔ e filila ou e ma tiɲɛ fɔ a man ɲi e yɛrɛ ka image ma et prospective bɛ organiser cogo di au sein de l'armée recrutement wagati la ni affiche kɛra sisan ka résultat bɔ i b'a ye numéro d'ordre bɛ yen numéro de dépôt de dossier fana bɛ yen depuis bɛ dossier déposé don min na i ka numéro a bɛ sɛbɛn ko dossier numéro tan o bɛ d'i ma i b'o de garder jalousement o de man ka bɔ i bolo kɔrɔ o de y'i ka numéro fo ka taa fɔ min kɛra parce que numéro d'ordre ye problème ye jumɛn ye numéro d'ordre ye mɔgɔ hakɛ min bɛ candidat ye o nombre de bɛ sɛbɛn k'a daminɛ 1 2 3 4 fo ka taa bila ni 100 000 de fo ka taa bila 100 000 la bon maintenant ni e ka numéro d'ordre ye 150 ye et que e binna boli la ni e binna boli la i ka numéro dossier kɔni tɛ ye tuguni o mais toujours numéro 150 bɛ yen tant que candidat tɔ bɛ 150 bɔ toujours numéro bɛ daminɛ 1 na ka taa bila 150 la donc numéro 150 bɛ yen e bɛ taa fɔ k'i ka numéro bɛ yen ko mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ b'a kɔrɔ alors que non c'est le numéro d'ordre k'a jira mɔgɔ hakɛ min retenu na o ye daminɛ 1 na ka taa bila fo laban na o de fili fana bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ u b'a fɔ ko n ka numéro bɛ yen mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ bɛ n ka numéro kɔrɔ k'a sɔrɔ numéro d'ordre de don donc il faut que mɔgɔw k'o fana faamu numéro d'ordre tɛ i ka numéro ye numéro de dossier dépôt de dossier min bɛ d'i ma dɛ o de y'i ka numéro ye o de bɛ to i bolo n'o kɔni bɛ yen ko mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ b'o kɔrɔ en ce moment i bɛ se ka taa a ɲɛfɔ k'a fɔ ne kɔni n ka dossier numéro filɛ nin ye n ka papier yɛrɛ filɛ papier kunkurunin bɛ d'aw ma i bɛ taa n'o ye mais mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ bɛ n kɔrɔ mais numéro d'ordre mɔgɔw bɛ fɔlɔ k'o de lajɛ numéro fɔlɔ min bɛ kɛ o tɛ mɔgɔ ka numéro ye o ye numéro d'ordre de ye ka classement kɛ direction du sport militaire bɛ barème de bɔ o barème de bɛ tila k'a di état-major ni service bɛɛ lajɛlen ma o barème na i b'a jateminɛ musow ka barème b'u dan ma cɛw ka barème b'u dan ma épris sportif fana la discipline caman de b'a la boli dɔrɔn tɛ boli b'a la a bɛ fɔ mun ma ko appui facial n'u b'a wele ko pompe o b'a la flexion b'a la abdo fana b'a la bon caman b'a fɔ ko boli la n kɛra premier ye mais n tɔgɔ ma ye bon il faut comprendre que mɔgɔw bɛ boli ni groupe de la mais boli yɛrɛ la an ye cɛw ka boli kɛ 1000 mètres ye ka musow ta kɛ 800 mètres ye bon n'i bɛ boli temps de fana bɛ jateminɛ n'a bɛ boli ɲɔgɔn fɛ k'a fɔ n kɛra premier ye o tɛ dɛ i ye temps hakɛ min kɛ boli la o temps de bɛ fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ corps dɔw la sisan mɔgɔ bɛ taa fo mɔgɔ 100,000 na o mɔgɔ 100,000 i b'o tila groupe misɛnnin caman de la n'i y'o tila groupe misɛnnin caman na sisan i bɛ groupe kelen ta sisan olu bɛ boli n'olu bolila cɛw ka boli 1000 mètres la sisan i b'a sɔrɔ mɔgɔ fɔlɔ olu fɛ yen o bɛ don miniti 6 kɔnɔ bon mɔgɔ laban bɛ se ka don miniti 8 kɔnɔ misali la maintenant i bɛ groupe wɛrɛ ta sisan i b'a sɔrɔ o ka mɔgɔ fɔlɔ donna miniti 10 kɔnɔ bon est ce que mɔgɔ fɔlɔ mun donna miniti 10 kɔnɔ a kɔni kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye a b'a fɔ ka kɛra premier ye kɛ mais i b'a sɔrɔ groupe fɔlɔ dɔ in olu mɔgɔ bɛɛ b'ale ɲɛ olu bɛɛ ka temps b'ale ɲɛ donc o la ale tɛ se ka don cogo si la k'olu to o ye problème fɔlɔ ye problème filanan ye mun ye discipline 4 de don boli fana la i bɛ se ka kɛ premier ye i ka temps yɛrɛ bɛ se ka ɲɛ boli la mais abdo la ni e ka moyen man ɲi abdo la i ka moyen man ɲi flexion la i ka moyen man ɲi pompe la o moyen bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan de k'a diviser pour que k'a i ka moyen général bɔ bon n'a sɔrɔ e boli la e athlète ye parce que sɔrɔsiya la boli dɔrɔn tɛ o condition physique la fo fɛn caman bɛ yen olu ka k'i la il faut être fort de bras i sen fana ka giriya olu ka ɲa bon n'olu bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan o de b'i ta k'i kɛ sɔrɔsikɛ ye mais e ko k'e sen tigɛ ka di e bɛ se boli la mais n'a fɔra e ka pompe kɛ e tɛ se ka pompe 2 kɛ e tɛ se ka pompe 3 kɛ i bɛ moyen ɲɛnama sɔrɔ boli la mais n'a bɛɛ farala ɲɔgɔn kan abdo ni flexion ni pompe fara ɲɔgɔn kan ani boli i b'a ye e bɛ bin donc olu bɛɛ a kɛ caman b'a fɔ ko n kɛra premier ye mais i b'a sɔrɔ u kɛra premier u ka groupe la mais i b'a sɔrɔ u bɛ groupe 100 ta sisan olu groupe 100 bɛɛ mɔgɔw b'ale ɲɛ donc temps ko de don mɔgɔw k'a jateminɛ k'a fɔ rang ko tɛ classement tɛ rang ko ye classement i bɛ temps mun kɛ de groupe dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ o mɔgɔ bɛɛ ka ɲi groupe dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ o mɔgɔ bɛɛ man ɲi o mɔgɔ dɔw man ɲi il faut que mɔgɔw k'o dɔn k'o bɔ ɲɔgɔn na k'a fɔ i bɛ se ka kɛ groupe dɔ premier ye mais i b'a sɔrɔ i ye groupe 10 tɛmɛna i y'olu ka dirige i ka temps t'olu ka temps bɔ ensuite i ka boli yɛrɛ fana bɛ se ka ɲa mais n'a sɔrɔ i ma pompe ɲɛnama kɛ i ma flexion ɲɛnama kɛ ou bien i ma abdo ɲɛnama kɛ n'a moyen farala ɲɔgɔn kan a bɛ se ka kɛ sababu ye i ka bin o bɛɛ b'a la pour que cɛ ka se ka 20 sɔrɔ a tun kan ka 64 pompe de kɛ 64 pompe 64 n'i sera k'o kɛ e bɛ 20 sɔrɔ
mais e mɔgɔ min bɛ pompe 15 kɛ e bɛ 2 de sɔrɔ donc a jateminɛ misali la boli la e ye bɛɛ dan i ka fɛn ka ɲi temps ka ɲi mais pompe la e ma tɛmɛ pompe 15 kan e ye 2 de sɔrɔ pompe la donc maintenant o bɛ kɛ sababu ye i ka boli effort bɛ jigin kosɛbɛ n'i ma kunnaja a tɛ nafa ɲɛ ye donc mɔgɔw kan k'o bɛɛ jateminɛ par exemple musow ka pompe la par exemple musow n'olu ye 35 pompe kɛ olu bɛ 20 sɔrɔ bon muso mun fana bɛ yen n'i ye 6 pompe kɛ e bɛ 5 de sɔrɔ donc n y'a fɔ cogoya min na boli la i bɛ se ka boli caman kɛ mais n'i ye 6 pompe kɛ a tɛ ɲɛnabɔ boli la i b'a jateminɛ sisan musow kan ka pour que i ka se ka 20 sɔrɔ f'e ka course de 800 mètres mètre kɛmɛ seegin course i k'o kɛ en 2 minutes 58 secondes donc ni mɔgɔ min sera ka don 2 minutes 58 secondes kɔnɔ e bɛ 20 sɔrɔ course la mais ni e mɔgɔ min yɛrɛ e donna e 4 minutes 16 kɛ e bɛ 1 de sɔrɔ comme moyenne donc ça veut dire que i man ka jigin n'i bɛ fɛ ka moyenne yɛrɛ sɔrɔ 10 de moyenne sɔrɔ i man ka jigin 3 minutes i man ka yɛlɛ 3 minutes 38 secondes sanfɛ. an b'a da aw tulo ka sa k'a fɔ an ka kibaruya la belebeleba o ye k'a yira bɛɛ lajɛlen k'a fɔ ko falajɛ kɔni min ye commune 6nan kɔnɔna na bamanciwale ni jugawale kɛbaaw olu kɔni nana ka na se école de gendarmerie ma école de gendarmerie min ni ale yɛrɛ filɛ nin douane cour kɛrɛfɛla la sɔgɔmada kɔni fɛ sa maaw kɔni jatigɛra kosɛbɛ nka min ye ministre wolomasiri tabaw ka chef d'état major ye ale kɔnna ka kibaruya di k'a yira k'a fɔ ko min ye bingali min kɛra sa k'a bɛ tali kɛ wolomasiri tabaw dagayɔrɔ min bɛ yen n'o ye école de gendarmerie ye ko baaraw bɛ sen na baara min b'a to sa u bɛ se ka nɔbɔli kɛ a fan bɛɛ lajɛlen na u y'a ɲini maaw fɛ sa maaw k'u hakilina kɛ kelen ye sabula sɔrɔdasiw olu tun bɛ baara la a yɔrɔ la a waati min ye ministre min fana bɛ jamana kɔnɔ kibaruya ko lakanako kunna Dawudu ale fana ye kibaruya di maaw ma k'a yira k'a fɔ ko min ye bingali kɔni k'o kɛra nin yɔrɔ in na sa ka taa se falajɛ sira fanfɛla ma maa caman kɔni tun bɛ sa minnu bɛ feerew ni fɛnw na olu caman kɔni jatigɛra kosɛbɛ nka dugudenw yɛrɛ tilara k'a faamuya ka se ka sɔrɔdasiw k'olu dɛmɛ u ka baara la école de gendarmerie min bɛ falajɛ ale yɛrɛ tun kan ka ɲɛnajɛ bisimila ɲɛnɛma tun kan ka kɛ bi min ye gendarmerie ale tɔgɔla don o ɲɛnajɛ tun ye bi ye min ye wolomasiri tabaw ye sa u y'a yira k'a fɔ ko u kɔni ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri y'a to bingali a ma se ka sen sɔrɔ min ye bingali ye a balila dugudenw yɛrɛ wulila k'u jɔ k'u cɛsiri k'a fɔ fana k'u fana tɛ sɔn min y'u ka sɔrɔdasiw ye k'olu dɛmɛ baara la kosɛbɛ 9h waati kɔni kibaruya fɔlɔ minnu tun bɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔ siraw ni kibaruya minnu tun bɛ ka di o ye a yira fana k'a fɔ min ye aéroport Senu ye ale sira kun tigɛlen sabula wolomasiri tabaw olu tun bɛ wulikajɔ la ye wulikajɔ min kun ɲɛsinnen don bamanciwale kɛbaa minnu kun taara n'u yɛrɛ sɔrɔ olu kɔnɔna na olu dɔw caman de tun bɔra sa ko u b'u yɛrɛ u senfa min ye MINUSMA ale ka soba min b'o kɛrɛfɛla la sa ka don ye maa kɔni bɛ k'o donna pankurukɛnɛ in kɔnɔna na sa u y'o bɛɛ lajɛlen bɔnɛ u ni na wulikajɔ ani cɛsiri senfɛ chef d'état major ale yɛrɛ nana kɛnɛ kan sa nɛgɛ kanɲɛ 11 waati ka na ngalabu don a ka cɛdenw na u ka wulikajɔ kɛ yaasa basigi ni lafiya bɛ se ka don fan bɛɛ lajɛlen na cogo min na su in na ni ala sɔnna ma kimɛli bɛɛ lajɛlen kan ka kɛ ka kɛɲɛ ni nin waleya in ye waleya min n'an bɛ se k'a fɔ a degun barika bonyana kosɛbɛ école de gendarmerie kɔnɔna na denmisɛnnin minnu tun bɛ n'olu bɛ recrutement na olu dɔw kɔni ye degun sɔrɔ a ko kɔnɔna na min mana na b'o la sɔrɔdasiw yɛrɛ na o ɲɛfɔli kɛ pankurutigi kɛnɛ fana kan min ye jamanakuntigi tɔgɔla pankuru ye sa se kɛra ale ma a bɛ fɔ min ma pavillon présidentiel se kɛra yen fana ma lakana taabolo kan ka fali an ka jamana fan caman fɛ wulikajɔ ni cɛsiriw fana kan ka kɛ dugudenw ko k'olu fana wele u ka sabali yaasa baara min bɛ senna ni wolomasiri tabaw b'a kɛ a bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ k'a sɔrɔ maa ma dangari maa la i bɛ se k'i faso dɛmɛ k'a sɔrɔ min ye sɔrɔdasiw ye olu ka to u ka baara kɔnɔna na donita mɔbili dɔ o bɔra Menaka bi kilomɛtiri ta ale bɔlen Menaka ale kɔni ye accident kɛ ala farala kɔnɔmaw ka maa si ma jogi maa si ni ma to a la nka mɔbili in kɔni a y'a da kɛrɛ kan an y'a fɔ a ɲɛna fana k'a fɔ bi baara min tun kan ka kɛ cour d'appel la sa n'o bɛ fɔ ma ko assise spéciale an ye kibaruya min sɔrɔ ka bɛn n'o ko ye o ye k'a yira k'a fɔ waati min na bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'a fɔ ko in bɔra a ma k'a bɔra a dɔgɔkɔrɔ o y'a sɔrɔ maaw sigilen n'o ye tribunali ale so kɔnɔna na n'o y'a sɔrɔ bɛɛ lajɛlen kɔni kun ɲɛ jɔlen n'o falajɛ ale ni Banangabugu la nin waati in na
ama yiraula ka fɔ sa ministre kɔrɔ min bɛ ni o ye Mamadu Kamara ye bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛ dara ale kan maa minnu bɛ n'olu kɔni jalakilen don olu fan fɛ fili ale fana nana min ye nɛgɛ kanɲɛ 10 waati Mamadu Kamara ale kɔni nana don k'a daminɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 12 ka taa se kanɲɛ 12 ani miniti 20 ma sa sɔrɔdasiw kɔni kɛra ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa tewu ka donda ni bɔda bɛɛ lajɛlen minɛ maa o maa n'i bɛ don u b'i sɛbɛkɔrɔ f'u ye k'u bolo don ka fɛn bɛɛ lajɛlen lajɛ yanni ka tɛmɛ u la wa ni maa min tɛ se ka don fana u b'a fɔ yen k'o tɛ se ka don nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen miniti 13 ye Fili Buhare ale nana salle kɔnɔna na a ye kɛnɛ ka sa ministre kɔrɔ n'o ye Cɛnan Kulubali ye o tun bɛ jama la o tun taara kiiri in lajɛ o y'i tɛgɛ d'a ma o ye ɲɔgɔn fo Fili maa minnu bɛ yen n'olu jalakilen a taara sigi olu ka fan fɛ nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen miniti 37 ye min ye solonalidonbagaw ye u y'a yira sa k'a fɔ ko maa min bɛ yen n'o ye Mustafa Darabo ye n'ale ye sɔrɔdasi ye général don ani Nuhu Danbɛlɛ olu kɔni donna salle kɔnɔna na sɔrɔdasi caman b'a den kun kɛlen don k'olu lamini k'olu ladon salle in kɔnɔna na aw dun b'a ɲɛ jɔ ne ɲɛna mun na sɔrɔdasi kɛlen ka sɔrɔdasi lamini o ye kojugu ye wa kiiri tɛ wa olu nana nɛgɛ kanɲɛ 13 tɛmɛnen miniti 37 ye nɛgɛ kanɲɛ 13 miniti 43 min ye kiiri tigɛlaw ye ɔrɔbu bilenmanbatigi ninnu u nana don nin sen nin kiiri la civil t'a la dɛ nin bɛɛ lajɛlen ye magistrat mafalenbaw ye i n'a fɔ an ka kɔkɛ Kulubali n'a ɲɔgɔnnaw u donnen sa u ye kumaw daminɛ min kɛ kɔkɛ ko ale b'a ɲini parquet fɛ ko maa minnu bɛ yen n'olu yɛrɛ nɔ minɛlen don nin ko in na olu fana ka solondabaw ka hakilina la k'u bɛɛ lajɛlen jɛra a kan k'a fɔ ko bita ko k'o bɔ a ma koyi ko k'a bila tarata nata tɛ yan kalo tile 25 tarata nata k'u ka jɛ ko k'a bila o la bɛɛ lajɛlen sɔnna o ma ko sabula ko min bɛ dugu kɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen hakili bɛ o la n'o ye yɔrɔ in atakili ye min ye o kɛlen président du tribunal ko ministère public ma e jɛra n'o ye wa procureur général e dun olu ko k'olu sɔnna ko ka a bila o la ni Ala sɔnna a ma min ye baaraw ye u na bila o la an y'a yira o la sara k'a fɔ ko fana Mali Burkina Niger olu ko k'u bɛna passeport bɔ passeport biométrique n'o ye AES ta ye an dun b'a dɔn fana k'a fɔ bi passeport min bɛ an ka jamanadenw bolo o ye passeport CEDEAO ye ni Ala ma ko wɛrɛ kɛ min ye janvier kalo nata tile 28 n'o y'a sɔrɔ ni jamana ninnu kɔni ni CEDEAO tɛ ka kan kelen fɔ CEDEAO ka passeport n'o bɛ maa bolo e tɛ se ka baara kɛ n'a ye dɛ ni CEDEAO kɔni a ka fɛn appliquer an kan wa maa 800 a waati b'a sɔrɔ olu de bɛ munumunu salo la AES tɔgɔ la ni passeport ninnu ye u tɛ se ka mago ɲɛ u ye o de la sa Mali ni Burkina ni Niger f'u k'u senna teliya de yanni janvier kalo cɛ o k'a sɔrɔ passeport biométrique a bɛ ka dilan ka di o de la an ye ɲininkali kɛ o yalama Burkina bɛ ka min dilan o n'anw ta ye kelen ye wa walima a ko de bɛ cogo di an ye min sɔrɔ o la k'a bɛɛ ma dilan fɔlɔ sabula Burkina yɛrɛ y'a fɔ a ka jamanadenw ye maa minnu ka passeport b'u bolo ni CEDEAO don u ka continuer n'a ye fo ka taa s'a banni ma ayiwa banni kɔni min ye janvier kalo tile 28 an bɛ ka min mɛn CEDEAO maaw masɔnnamaw da u ko n'olu kɔni jɛra ni jamana 3 in bɔli ye janvier kalo tile 28 o y'a laban ye dɛ o ɲuman de ye min ye an ka jamana ɲɛmaw u ka fɛɛrɛ ni dabali tigɛ komi Asimi yɛrɛ y'a fɔ ka ban ko passeport diplomatique passeport biométrique ko bɛna sigi AES tɔgɔ la u k'a ko lajɛ joona chartiw ni fɛnw k'olu ratifié bolonɔ ka bila sɛbɛnw bɛɛ lajɛlen na baara mun bɛ olu bɛ se ka kɛ cogo min na min ye jamanadenw ye olu bɛ se ka faamuyali sɔrɔ a ko la cogo min na an b'a yira la sa k'a fɔ ale AES kelen hukumu kɔnɔna na jamana 3 in minisiriw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Gawokaw fɛ yen min ye dɔgɔkun kelen ni bɛn ni kelenya sinsin o kurumakarili hukumu kɔnɔna na CFA wari miliyɔn 100 kɔni o taara k'o di maaw ma maa minnu n'u ye degun sɔrɔ sanjiko la jɛrɛ in bɛ to senna sa fo septembre kalo tile 21 o hukumu kelen fana kɔnɔna na min ye minisiri min bɛ
bɛ kɛnɛya ko kunna ale ye dumolo kɛ maaw ye maa minnu ye degun sɔrɔ ministre u taar'u ɲɛda maaw ka maa minnu bɛ yen n'olu ye degun sɔrɔ ji sanji kɔlɔlɔ ye taama kɛ maa minnu ka gawo kɔnɔna na min ye maa minnu fana bɛ yen ni olu fana ye degun sɔrɔ basigibaliya fɛ n'u y'u sigiyɔrɔw bila u taar'u ɲɛda ninnu bɛɛ lajɛlen kan k'u lajɛ jamana saba ye ministre u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan segukaw olu fana ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu ni sanji kɔni kɔlɔlɔ n'o bolil'olu kan sibiri kari tɛmɛnen segu min ye malo o tɔni 97 o taara k'o tila maaw ni ɲɔgɔn cɛ maa minnu bɛ bi n'olu ye degun sɔrɔ commissariat à la sécurité alimentaire ale de kɔni ye dɛmɛ in di ka ɲɛsin tɔnjɛkulu masa tɔnjɛkulu minnu bɛ yen n'o olu fana faralen ɲɔgɔn kan n'o ye ASBEL ye olu fana faral'u kan guwa 970 ko balo in ko a kan ka ta ka di olu de ma segu kɔnɔna na k'a di bɛɛ lajɛlen ma monsieur le maire ale kɔni ye layidu ta sa k'a fɔ ko min ye balo in tilali ye ko u b'a bila septembre kalo tile 24 na yaasa bɛɛ lajɛlen ka jate bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na hakilisigi ani basigi ale kɔnɔna na mayina ko ndolaci dɔ tun bɛ yen olu ni gufan tun bɛ ɲɔgɔn na min ye mayina kɔni o sera penalty tan senfɛ 4-3 kupu in kɔni ko a kɔni keba ninnu da wari ka ca dɛ 100 130 160 meilleur joueur olu ye 10 sɔrɔ ne bɛ taa jouer ye a fɔ mayinakaw ye k'an bɛna siɲɛ wɛrɛ ko kupo in a kɔni kɛra sa ka u ka kin segin u ka commune segin Bafulabe ye n'a yɛrɛmara kafo k'olu bɛɛ lajɛlen denmisɛnninw ni kamaru ɲɔgɔn na baara ninnu daminɛna utu kalo tile 25 ka taa kun fori kari tɛmɛnen n'o ye septembre kalo tile 15 ye denmisɛnnin minnu fana bɛ yen sa ni olu kɔni bɛ bangasikaw fɛ yen olu y'a yira sa k'a fɔ ko u na kibaruya di kɛ koyi dɔrɔgu ale kɔlɔlɔ min ye dɔrɔgu ye a bɛ se ka kojugu min lase denmisɛnninw ma olu yɛrɛ farala ɲɔgɔn kan kalansow kɔnɔna na ka hakililajigi kɛ baara in kɔni bɛ tali kɛ sa ka se ka basigi ni lafiya la don cogo min na min ye dugudenw ye ani denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu bɛ dɔrɔgu ta la ka se ka olu kisi o ma min ɲɔgɔnlɔnw caman bɔra kɛnɛ kan ɲɔgɔnna faamuyaw baro sigiw ka se ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kɛ sa denmisɛnninw bɛ se ka lafaamuya cogo min plan international Mali ale de ye o baara kɛ ani muso ani du ni denmisɛnninw denbaya o bolofara min bɛ ninnu ka fanfɛla la faransikaw fɛ yen nɛgɛ kanɲɛ 17 waati ko du dɔ kɔnɔna na 13e arrondissement na gazi kɔni o de filɛ ka explosion kɛ min ye tasuma in ye a yɔrɔ caman de minɛ k'a yira k'a fɔ sa ko bouteille de gazi 2 o de kɔni explosera sangaso dɔ fo o 13nan sanfɛla la ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen nɔɔni faransikaw kɔni ye wulikajɔ kɛ sa ka cɛsiri kɛ yaasa tasuma in nu a bɛ se ka kunbɛn cogo min an bɛ taa segukaw fɛ yen segu kunnafonidilaw olu kɔni dusuma kasalen no bi alu dugunda kulubali ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko arajo sikoro o kumakɛla don ale fana tun bɛ koɲɛba ale ni sakiru eventi olu ka maa baarakɛlaba don ala y'ale ka kalifa minɛ a la n'ala sɔnna ma a ka janaja o bɛ kɛ kulubalilakaw fɛ yen sikoro yɛrɛ kɛrɛfɛla la segu sini an bɛ dugawu de kɛ sa ko ala ka ala k'a dayɔrɔ sumaya ale de bɛ damɔzɔnla de festival sile Niger dayɛlɛ o dayɛlɛ n'u ko ko masakɛ da bɛ n'ale ale de don alu an bɛ dugawu kɛ sa ala k'a dayɔrɔ sumaya n'ala sɔnna ma sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan Ansardine olu ye dumuni kɛ sigira 6nan kɔnɔna na an ka taa yana an k'an kɔ don ɲɔgɔn na an balima asilamɛw assalamu alaikum bi lundi doyaba in na ni o bɛnna alhamdulilayi septembre kalo tile 2 ma le 2 septembre 2024 Ansardine tɔn commune 6 la alhamdulilayi olu ye dɛmɛ ta ka taa yirimajɔ ekɔlisoba kɔnɔ maa minnu bɛ yen k'a fɔ ni sanjiba kasara las'u ma ka taa dɛmɛ k'u ye an balima asilamɛw Ansardine commune 6 ni dɛmɛ u y'a ta balo b'a la n'o ye dumunimafɛnw ye ani tulu ani dɛmɛ wɛrɛw ka taa di cogoya min na a ka kɛ dɛmɛ ye ka ɲɛsi ji ye tiɲɛni kɛ maa minnu ka so kɔnɔ n'u ka so binna ni u yɛlɛmanin bɛ ekɔliso kɔnɔ yirimajɔ ekɔlisoba kɔnɔ an balima silamɛw an b'a dɔn k'a fɔ ekɔliso kɔni o tɛ maa sigiyɔrɔ ye n'i ye maa kɔni ekɔliso kɔnɔ i b'a dɔn k'a fɔ ko gɛlɛya b'a kan o tuma Ansardine commune 6 u ye nin dɛmɛba in ta ni ka taa d'u ma a kɛnɛ kan sa an ye commune 6 n'o ye yirimajɔ a dugutigilakaw a mɛrilakaw an y'u bɛɛ nin kɛnɛ in kan an balima silamɛw o tuma an ye min sɔrɔ sa ka bɔ kɛnɛ kan aw ni ne an ka jɛko la ni waati in na a ka dɔn dɔrɔn an ma nin kɛ kun wɛrɛ foyi kama
fo an karamɔgɔ ye an bila ka baara min kɛ sabu an karamɔgɔ a ye fɛn mun jira anw na n'a ye min fɔ anw ye o ye an ka kuma dabila an ka baara kɛ o dɔ de fana ye an badenw a kɛra sira o sira ye i ye silamɛ ye o i tɛ silamɛ ye o ni tɔɔrɔ ye maliyɛn kelen sɔrɔ a bɛ n'a fɔ tɔɔrɔ ye an karamɔgɔ yɛrɛ sɔrɔ o la o nɔfɛtugu kama an balima minnu ye degun sɔrɔ yirimajɔ sanjiko in kama an wulila ni an seko fitinin ye yaasa ka n'a d'u ma ka se ka u lanisɔndiya tari ala yɛrɛ bɛ sɔn ka hinɛ an na o sababu la an bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin maliyɛn bɛɛ ma i n'a fɔ an karamɔgɔ ye welewelemada kɛ ka ɲɛsin anw yɛrɛ ma cogo min ko an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka ɲɔgɔn minɛ maliyɛnya a bɛ sabati ni min ye o hinɛ ɲɔgɔnna de n'an hinɛna ɲɔgɔn na ala bɛ hinɛ an na o la an bɛ wele da maliyɛn o maliyɛn kana jɔ i kunda t'a la fitinin min b'i bolo ni degun y'i balima sɔrɔ a kulomagɛ n'a ye a bɛ to a kɔnɔ wa a bɛ kɛ sababu ye ka jamana basigi fana jizo ye minnu ka tiɲɛni kɛ jamakulu minnu kunna a ka ca mali kɔnɔ kosɛbɛ nka anw garijɛgɛ kɛra min ye n'o ye yirimajɔkaw ye olu ye ka sɔrɔ an na komi anw bɛ communistes la communistes jɛkulu jumɛn don jamiyatu ansardin wala u ka jɛkulu don communistes kɔnɔ c'est communistes kɔnɔna don yan donc maintenant ka foli ni tanu kɛ toujours anw bɛ ladegeli de la sabu anw karamɔgɔ seydi sherif usman marani hayidara ale de y'a yira diɲɛ bɛɛ la k'a fɔ fɛn o fɛn bɛ se ka sigiw ja o ye adamadenw hɔn kuranɛ yɛrɛ mumɛ bɛɛ n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ala ma sali ni sun fɔ yɔrɔ si la fo a ko k'a ka ɲumanw fara a kan nin kɛkun jigiya don hinɛ don makari don dɔrɔn tɛ dɛ i b'a sɔrɔ maa caman de bɛ yen minnu labɛnnen don dɛmɛ kɛli kama fi sabilila nka u tɛ nin kalama ayiwa o tumana ni aw ka baara ye carinɛ min ye ka partager waasa diɲɛ maa ka bɔ a kalama nin kɔfɛ ɲumankɛlɛ jɛkulu caman de bɛ yen maliyɛn caman de bɛ minnu labɛnnen don ka assistance kɛ nin denmisɛnninw ni minnu bɛ nin lahala in kɔnɔ pour que k'u dɛmɛ s'u ma u ka se ka bɔ nin lahala in kɔnɔ i yɛrɛ ɲɛ bɛ kɛnɛ kɔnɔna na musow b'a la cɛw b'a la an bɛ yɔrɔ min na i ko bi ɲɛ bɛ nin jamakulu na tan du 29 de filɛ nin musow b'a la cɛw b'a la muso cɛsabatɔ dɔw b'a la ji kasara kɔni y'anw sɔrɔ ala ka lajarabili don nka o lajarabili kɔfɛ a kuran na sabula an badenw sinjiw mɔgɔw bɔra fɔ yɔrɔ la ka na alihamudulila an sigilen tun tɛ n'a abada lezi ale ka da karamɔgɔ yɛrɛ min filɛ ka sogo donna n'a ka jamakulu ka na an dɛmɛ lilahi wa rasul a diyara an ye cogo min na a tɛ bala an na sabula a ka baara don ale ye an kalan de la an ka hinɛ ɲɔgɔn na an ka makari ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn mankutu an k'o kɛ o kɔsɔn y'a faamuya b'a la balo ni fɛn minnu nalen filɛ nin a ma bala an na bɛn a ma bala an na sini ani min bɛ dugawu kɛ kɔni kɛ yara biyama ala ka karamɔgɔw kɛnɛ to an kɔrɔ aw minnu yɛrɛ ye journaliste ye aw ka foli kɔni o bɛ bɛɛ ta sanfɛ n'i y'a ye an kumakanw n'an jaw bɛ ye ala n'aw barika mɛ ale bi jɔrɔ kunkurunin bɛ na o jɔrɔ kunkurunin tɛ dɔwɛrɛ ye ɔkɔli ta kuma selen filɛ nin ni ɔkɔli taara an bɛ taa mini mɛ o farala ala la ale bɛ alihamudulila arabil alamina o kɔni hami bɛ ne na ne nin ka jamakulu fɛn fɛn bɛ yan ne de fana y'u bɛɛ lajɛlen den fa ye kilasi kɔnɔ fɛn fɛn bɛ yan donc ne ka gaw o de hami bɛ na kalo 2 ani dɔɔnin filɛ ye bi ye sufɛ ni ye n da ni hakili jiginna la dɔrɔn n tɛ sunɔgɔ ala kulo bɛ n kumakan na kala mana ta an bɛna taa mini o faralen bɛ ala la u ni cɛw ni baraji halisa ala ka caman bila an nɔ la an bɛ degun minnu na yan nɔ an bɛ degun yɛrɛ de la yan nɔ mɛ n'u sera ka wuli ka na an dɛmɛ yan nɔ an b'u fo an b'u barikada ala ka caman bila an nɔ na n'aw sera k'an dɛmɛ a bɛ diya an ye kojugu ni ala ye se d'aw ma n'a y'a kɛ aw mɔgɔninfinɲɔgɔnw ye mɔgɔ kelen ka degun ye kan ka kɛ bɛɛ ka degun ye n'aw sera k'an dɛmɛ a bɛ diya an ye fo k'a faamu aw ni ce aw ni baraji. an ye min sɔrɔ sa ka d'aw ma o de ye nin ye ansarudin commune sisi u ye dɛmɛ ta balo ka taa n'a ye yirimajɔ ekɔlisoba kɔnɔ maa minnu bɛ yen k'a fɔ ni sanjiw ka so bi n'u tan bɛ yɛlɛma ekɔliso kɔnɔ ka taa dɛmɛ ta ni ka taa d'u ma an tun b'o de kɛnɛ kan inshallah ansarudin commune sisi an b'o fo ni k'o waliman dɔn aw ni ce aw ni baraji aw balimakɛ don ibrahim jawara wasamu alaikum. ayiwa Jawara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn n'ala sɔnna a ma min ye Sekina Jawara fana i y'o fana ka kumakan ta sini an n'o di maaw ma Kayiba Jalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn Amara Nun Keyita an b'a fɔ sa n ko ala k'an ka jamana kisi ala k'an ka jamana tanga sini kɛnɛ laban ala ka d'a ma a k'an bɛn sini ni ala sɔnna a ma.